ɲɔgɔn cɛ ma ne jɔrɔlen don dɛ ma kana jɔrɔ i hakili latigɛ ne b'a piyale ne fi jɔ k'a piyale tɛ fe jɔ i kana ka so kana dɔgɔya yɔrɔ jenya bura la bɛɛ bɛ bura ka mɔgɔ lankolenya kalama dukɛnɛ kɔnɔ kana to foyi ka tɛmɛ a cɛ ni kɔni y'a mɛn ne la i tɔgɔ de la y'a mɛn ani kadi o de bɛ ɲɔgɔn fɛ n nana fɛ n ka kadi ye ka kadi to yen k'a b'a essayer k'a bɛ ci n ye so cɛ y'ale ye fɔlɔ. dɔgɔcɛ min bɛ ninnu ka du kɔnɔ e t'o kalama i ka taa ninnu ka du kɔnɔ a ma di ne mun na i taara ko ninnu fɛ yen ka di n ye fɛn fɛn min ɲini ne fɛ n y'a bɛɛ ɲini ka d'i ma i ye mun ɲini ne fɛ ne m'o d'i ma a ma di ne i ka taa don ninnu ka du kɔnɔ a ma di ne ala na tɛmɛ e ni kura cɛ dɛ ma kabini don min na e ye ne lasigi ka kangari da ne ɲɛna ka taa o don na fo bi kuma yɛrɛ tɛ ne ni bura cɛ yɛrɛ wa fɛn tɛna tɛmɛ ne n'a cɛ yɛrɛ ni taa yɛrɛ tɛ ne bolo yɛrɛ ka ɲɛsin a ma ni ko dun tɛmɛna e ni bura cɛ a dun bɛ gɛlɛya dɛ e ma i hakili latigɛ o la foyi tɛ tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'i ko ten an ka t'o la nin ko in dun kɛra mago sa ye ne bolo i taara bura ɲininkali kɛ du kɔnɔ i n'a ye ɲɔgɔn ya i n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛna kuma kelen kɔni f'i ye n t'a dɔn bura bɛna min fɛ n kɔni t'o dɔn dɛ mais bura ma ɲi dɛ bura ye mɔgɔ lankolon belebele de i y'a faamuya an ko ten fɔlɔ ne ko mun ne bɛ kalifa cɛ kalifa kalifa b'an fɛ dɔrɔn de sinɔ fosi n tɛ kalaban ci a la dɛ a bɛ ni ala cɛ kuma min bɛ ka fɔ n'a jɔrɔ la n bɛ dugu goya la a bɛ ka ko in taara yɛrɛ ka ne yɛrɛ bolo la pewu pewu ne goya dɔn ko kalifa dɔgɔnin ye bura ye i sigi ne kun bɛ taa n yɛrɛ di bura ma mais nin fɛnɛ bɛɛ kɛ kun ye kalifa ko ye o ko walasa ko kalifa ka ne furu mais n'o ko yɛrɛ taara ka ne bolo la cogo min na ne bɛ n ko yɔrɔ jumɛn ka taa n jami mais n'a fɔra ko nin ko in yɛrɛ bɛɛ kun ye kalifa min ye kalifa yɛrɛ tɛ ka ne filɛ mɔgɔ ye yɛrɛ a bɛ ka filɛ i n'a fɔ wulu mais n'ala sɔnna kɛ i bɛ kalifa sigi a sen tigɛ kan walayi a tɛ ne dɔn fɔlɔ a bɛna ne kali dɔɔnin ne ye mɔgɔ min ye an tile aba somɔgɔw baasi tɛ se denbayaw baasi foyi tɛ bɔrɔmɔgɔw baasi tɛ aba nse bisimila awɔ ne ko Tima bɛ yan Tima awɔ Fatima awɔ Fatima a bɔra a bɔra n'a nana ko kura fɔra ko yan kura awɔ kura Fatima bɛ to k'a terimuso min ka kuma fɔ ko kura e de don wa ça tombe bien si tɛ k'i sigi an ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ye Agadori, into the love of me, lady, in chatting by cleaning with the clean of Madonna, maybe la, Muamvika, Yemu. Khalifa ne ma foyi mɛn wa ne ma foyi ye Khalifa a bɛɛ ka ko de dusukasi fɛn fɛn bɛ ne ka bi Khalifa a bɛɛ ye e de ne bɛ ne ka n yɛrɛ faga e nɔfɛ mais Khalifa e tɛ ka ne filɛ mɔgɔ ye yɛrɛ e bɛ ka ne filɛ i n'a fɔ wulu
Mais il fallait que tu me donnes ne akila abe bema. Ah. Ne ga jatimere. Kuri bashi gonti. Bashi fete. Tabarakallah. Si. Fatim metu ga trim so ga kuma fugo kura. Ala dangange ga nyulo imbisa. Bashi gonti. Sara bashi fete. Parce que ntunde la ga kuma fo na manya ife mo ni mo rebe tamanyo afi. Donc daga ni ga tigi ni ga don. An sura tigi tabulu chugumi. OK. Mo ko sebela mado. Wala mani mo la ngulu ni ko don. Bah, ça c'est très bien. C'est. Et bien bon famille. Oui, bon sans là. Sans là. Oh. D'accord. Si. Il faut les doigts. Aïe. Il m'a frou. Kadi. Adal jabe fe ko kuma ni la. Khalifa ye kana fe ko kuma ye fone bai. E ga po kuna bai. Yo fone ye o bene dusu kashire. Ne be furu ko kuma la Khalifa. Ne mo be furu la. Ne mo te kan na bleu. Allah ma kan sibela ma fone ban. Ore bene arranger. Nini hii furu kuma ngenga tembea kiba hapa. Ni kuma sube fo Kadi ere kuma ekundale mala ka foke ne be siya kuma ta. Ube ala tigedu. Furu ala tigedu. Inni be nyon fe. Ala sonam ala ba ba ke furu. Ube. Ikadni ne bodo. Ya defene kadi. Toujours ni be kuma do fe. Siri tene sanga furuke nala ese no ya wati atake ebe dunyo ne be dunyo na ami furuke anga to no feta kadni dembi bulo Awa dembi bulo Fatim ni dem sanu yi na wuye ko ci jugulo me ko mi na mi kumne iba foyin ya fama ni ala sona menawla kana fama amade nyame to na ba dugo no so nyame ti bashi menawla awo si amagete ha e be ga foli fo demo yayi ba me ma si yama ne Khalifa ye ne o be me hui ala te ko la tigete ndo asro mo were ma alla nyinu fante ho ni fente e o be blabani e fente mo bulo re febe ala ri bulo Khalifa ne fere insegere itene fere ne la bu o din sa sno fe wote kadi wote ne bi fe al ne te fe ibamsu ne la doni nge ukama ne be ke fe ya bi kuna itena fa mi an fe woro na pibina dane la iga sone ne bi furu na la inu ya ke wati mi furu uhe yame ni wote yama ni wote Khalifa tiens là Quran ni Quran bon me dimuso basi le femene ako kama frude ko diere babulu te bashi ni Fatim nana me Fatim ni gali ka kula kosobe tabolo be chugudi nasro dimuso basi gileno eko kama wala te ni nyini ga wuru bon no fe kan ga muso ani muso wa kilisi gileno to tabe tiela fiya dukono ala sona ma beje inshallah kana di mama awo nyame ndo ga mun awo yame awo soma ga na dimina yala kana dimisa ne be dorani fe awo obe yawe ya ko ga di dimso nege ere kadnu metga famiyani ni be tumnani ne furuta ya na fa fuitala atuni ga hera soroba ni ne hera soro wati mi fu na glimila yama